Allah. Solo. Pasal ni ya sih. Follow here. Foreste. Why? Solo. Nya banyak wole banyak kangana. Na. Iba fa kangana so ya. Kaka na ise ba. Awo kaka na so ya. Basi. Asere ngaba waka na. Ona bibo. Oh. Nya wole maso. Nana. Wa fa kumia na. Basi. Na. Na. Nega fino no ko muna pase de ngala fino so ya me. Ai. Mais c'est ça marche va passer de ngala. Mais so na e chifu ye muna matabi. Ani wala. Ko mo ta ka chifu ye ki ba ka yoro. Ako kama talali. Kakala jume. Pase de yoro ni kala de yoro nya. Ai ko amatala finu na. Amakla. Yeah. Sanyo ni bibo ko ya lisa amatala. Tala ni kala. Okay. Na. Banyak kan dimensi kana. Ibaro ni banyak na tishe di famisi de. Debate kana bu. Ko ko no problem kata. Rasa muni mono ya apo ni woni yini to be da tasuro ya shima ne da ba cikin ba su da wallahi ata to ba fi gaske para bana ne fuga wodi ta ka suro wata na wasu An so ma jati. Banyak. Lain tu kau jarangnya boy. Isi. Banyak. Ada dunia punya dah. Akan ada. Jati. Amani de. Amani. Ayaman. Ada di phone de. Ni fleli ga su ne kurai kuma na mino do. Fleli ga su kurai ne kuma. Nika ko mai kile fleli na wole kama ngoni chipe. Akobe na la kuma maja. Mama Daisy, son said na kuli. Ko mi yele ka nyuma do wa juguma ne do banya afonye koi. Juguma jugundon ne. Aka jugundoni. Ko la nyuma te. Vone do. Banya fura nyino la. Ne be yoro be na sisa ne kuna doni chale no problem ka chale kuna ne ka problem wora faka faka banya. Ni lakarna ba ko la nganye ni ngala kan. Abe be mi ma fonye ni wori ta madima. Ikata baro ke pour que jena akutuku akata ka bonga. Sekani ala ma fure kila na mun gela ni ela min ngene la ne tinya sero ibe la sira la re
Ne bɛ ka na ka baara la so kɔnɔ e de sigilen tɛ k'e ye so kɔlɔsila ye. Ne y'a mun o ala n to ala ye sa n b'i deli e ye mun de fɔ i ye mun fɔ. N'i bɛ fɛ k'i to yen ayiwa i b'i ka patɔrɔn a ka fɛn ɲuman bɛ bila yɔrɔ min na a ka fini bɛ yɔrɔ min na fɛn fɛn b'i ka patɔrɔn bolo ni wari bɛ sɔrɔ a la i b'a bɛɛ yɔrɔ fɔ yɛrɛ. o de yɔrɔ f'u ye. o i b'o de yɔrɔ fɔ yɛrɛ. n n'a mɛn. barka ala ye. I mana na yɔrɔ yɔrɔ ne bɛ woyi ne k'i ma de k'i ka u yɔrɔ fɔ i bɛ ka mun kɔnɔ. ka yɔrɔ f'i ye wa. u yɔrɔ fɔ ɲɛna. i donna so kɔnɔ. I bɔ soɲa kɔnɔ la han. ka na a sanu ye. ala ni deli sa a kɛ ala ye. I teliya. Ay ni donna ni sanu nalen ani wodi ana wodi bila tabali duguma ani fini do fini bila tabali sanfɛ Uta. Ni bɛ tabali sanfɛ. Awɔ. Wari bɛ duguma fa jumɛn. tabali duguma o tɛ baasi ye. ani sanu bi dali ne to ala ye. N'i ye nkalon tigɛ n bɛ bɔ ka n'i sɔrɔ yan nɔ. An tɛ nkalon tigɛ o don dɔrɔn i bɔ a y'i sɔrɔ yen. ala bi deli a kɛ ala ye n to ala ye. I sigi ka ɲɛ. n to ala ye ala ne fa n bi deli e mun kɔ i ye mun de fɛ ala n k'i ye mun fɛ i ye mun fɛ ala n bi deli ala kama ne ɲɛ t'i la dɛ e yɔrɔ jɔn dɔ. E tɛna ne ye o. e n fɛ yɛrɛ na sa. ayi e tɛna ne ye ne nana nakun de la ne ma na ka na n yɛrɛ yira e la o. n k'i ko a so kɔnɔ ni donda tabali duguma a na wari bila ye ani sanu ani fani weyita a kɛ ala kama ala e ka nin bugɔli baden bɛɛ kɛ ne fɛnɛ la sa ne fɛnɛ kɛra kɛ de e k'i yɛrɛ yira ne la bani. k'an yɛrɛ yira la. n kalile fɛn min na ala di n b'i la yɛlɛ san dɔ san b'a bayi dɔ n b'i yira dugumala la. yɛlɛ o cɛ ne na e yira san nɔ san n'a bali la o tuma na ne bɛ taa n ka baara la ka na. Est-ce patron ni n'a nin ye kabini danda ma ni ɲɔgɔn ye ban ɛri y'a minnu ye so kɔnɔ ko dɔ k'an walo ko fɔ n ka patron la minɛn nin yɔrɔ fɔ a ye a ko a ko suɲa ne yɛrɛ kɔni ne ni ala tɛ ni minɛn ninnu bɛ ta sisan ne bɛna nin ɲɛfɔ n y'a jɔ ma ko so na ne ten ne ka minɛn nin yɔrɔ fɔ wa. wa ne nin fɔ patron ye ko dibila a la est-ce que a b'a la o la yɛrɛ ne ma la la ni ala tɛ patron kana fɔ ko ne na ni minɛn ninnu soɲa dɛ ka sɔrɔ n nɔ foyi t'a dɔn dibila kɛ la ne yɛrɛ ɲɛ t'a la yɛrɛ i yɛrɛ n'a waloni min la ne kan ala kɔn tɛ mɔgɔ t'a dɔn. papa ne kunkolo sufinen don baarakɛyɔrɔ la hali n terimuso min ye min ka kuma f'i ye ça ne va pas est-ce que i ka kuma faamuya Banyak. Lihat mi? Anya be femna. Dia be e ka baara de ne i b'i ni mɔgɔ sigilen to kuma na dɔrɔn i hakili bɛ taa fan wɛrɛ fɛ
nya fi nyana ni be mi nga anga flele jatigi flele sara ke bi ne femi so ni na mi no de nya fi flele ke so na bi ne foni banya me ibaro ni flele ke ngeno fremle ne to ni so tia sa jatigi atota do era ne na mi flele ki donc bitay ni flele tinye ai bitay ni flele tinye aba fane ka so en kasama ni bide akasama ni jare banya Así es, me Banyak. Banyak he. Ni kamu nak filada? Banyak. Kuna be ka munu tato mimi. Kana nasirasa. Jatigi dalan tenena. Dana, ika tomo ibina kwesa ala kumamaja. Atota. Eba kamu ne fle ban. Tieno be mi yene tayi ngi muro bi jara na ko na fere do be ka du mo na ne yete mina jatigi ne me fena de ga du bona ani mo fona ne ga du bona Zakula jibara mala muso me ko na la nyebele la dia muso me kona la nyebele la da muso mi ye patron ni kede fe wa Allah no muso me kona la nyebele la da ni muso mo kona suwe patron ni ya subuga muso ya di subuga muso an woni ma lo jire be mo la e me subuga fana awo ite kuma yana kwa ne na tinya le fie koi ne wa idea ani ye de ngota dona ya na mi ye hali ni kera jina de ni nada abiye wa na do di ye ne fa ini saya ma jawo wo lo so fla na le sunya le ke ya ai bole dala ngoro we shu tanya wa wale we shu do nyama ko kaburu la muso ni oge o ko ne bina sage ni ko ni boda fenu ni bolo ni boda na di ba sade o me singa to lu blai wa ya ko bani ni dide dibilango ko ni ne ko ni nyakila ga bani ni de peu o ne ko ne butu bla la tina ko hali ni wada bla ibasa lakadi kilembe la o lakadi ne lebulu nane mo ke ko ni hali ni wada mina nunu bla ibasa de o ego ke sangu yege ne kenya kilembe le ola ni sonda oma no te lebe sa ai hali ni wada mina nunu bla ibasa ni sonda oma iba dibilambuila mbi gwasi no keda itasa o ka gelele saya le wa igwasi lele ne ko ni nyati da ye fami fe na so nane di gwasi wa la kadele ni ele kumbe ntuko kele mi ala dron nki gwasi no keda dron wala kadede ni suno ni wada na mina nunu di hali ni wada sekin to wai bla soko no ibasa gwasi ki gwasi ni la e fuganda ibini la ya ni ki gwasi saki ni boy kodo mbi gwasi ilaje dononza ai na di buka kaso be koi na ki gwasi ko sobe bi gwasi akaenda ai di vidi la ina doni talu Allah wallahi a jifiri bana bulo kadi ilo de kawani ne bugota no la kala bazi ne bugota akaenda ga kure da tula ne matema ne ya kile Allah masaba
Aina zomle, aina zomle la. Ni ala te ino. Ay bire ni nando geki walo. Aina bugo, ya zomle la. Ko shidi kadiwa. Amali. Na mi la ne kan sise e moyi. No ye. Ka tige la ne tulokoro. Ka ne la jaba wali fe no fe. Tage play. E ba sonya lige bita. Mo to tage play. E ba sonya lige o. Mama ala karila. Bigasa. Ala karila. Ha. Na go shidi kadi. Wili. Kaba ko la ne kan wali fe no fe. Ya sunyali adani. Ta sunyali ke min ko. Nya kono o le bani. Mese ata sisa. Kawa mini. Blanya. Blanya de. Oh, ilaya. Solo. Ilaya. Solo. Vaya de joy. Ay me de joy. Solo de joy. Tukunya. Ni ke. Como é que é solo? Oh, ni ne wale ne suro dala. Wallahi ni na gosilila ne kan. Kamini ngulu da anyugo malanga mba. Ni gosili. Awa. Ni gosili de ka tugo ni ma famia ni e bogo tugo di solo. Mana o. Ilo nganya fie. Enya kumeni ne lega sogone ana na doki ga sogone mne ndota. Mo do na tugo di solo do na tugo di sogone e mo ye tugo ni ne mo ye. Enya bala sisa enya bala. O be do tugo ni ne mo. Eta ye solo tai fembani eni e fembani solo ni eche eta ne le bai. Ni wali ne suro dala. O kuma na mu anaje. Abanye Ala anyalo. Ni ne do tere la mitunu ne. Oh. Ni ne do tere la mitunu. Est-ce que ka? E be ne do kana mo o share. E se ka ta barake. O kuma na e zo e be yala ka do mo ka do ko na ka mo o share. E se ka ta barake. Ala ke ikibiri wala e se ka kene. I pola ka kene. Ne mo mu ne be nuna. Patroni. Mu ne be nuna. Aisha. Ni na gosilila ne kan. Ko fone le ka sokono mina no ro kwayi. Mina munu na bu wesuya. O ne ne Kane tie. Wallahi na ta ni ngane ko. Wa to mini. Ya. Banya. Sokono mina ne kele ni ngono. Abulo. Banya. Ni ya bela chukuni e feka kumi. E ka sabali. Kanake. Anga ni bwala dizi. Anga ni bwala dizi. Odomo flat haradala. Okay. Inorale kona ni minorale kona be santi ka sasa. E aloke shiana munega mbu ya penso ya. Ta faible. Ha? Wala ta faible. Ete sonyali ke bli. Ya haramla. Ite sonyali ke. Faible. Ne nyami nando. Ni mana to ne nyago da mbafaka. Tana sama. Inorale kona. Inorale kuni mi di banyama. Abi ya sani duche. nyabela. Ni sira nyana bi. Okoro ko banya ka pouvoir e galoi. Okoro ka doni e galoi. Polisi wele ni kama. Polisi wele. Ai polisi wele. Raba ko ka polisi wele. Ai akala polisi wele. Ai raba sa. Banya. Ibona na bisu. Ya negede. What did you go check? Ni ke nemle ni kumara bi dafa woro sanjibana sisa. Bi dafa na ni bonga bola sisa. He ni na ne goshi. Wa era fane telema ifuko ne do ite je ka dibla ta ko ta baga de ka garde mam na ko po. Abi nyesala. Abi iba bugo muna. Wa be dibla no kana
do ka tali kɛ ka tila ka bɔ tuguni a sisan ko ka ko banya i bolo dɛ an bɛ nin polisiw ma kana foyi kɛ a to tan nin kan ka fagali ayi fagali ko t'a la a bɛ di polisiw ma soɲalen ni bɔ fo fa bolo a ka ɲi a bɛ di polisiw ma a minɛ i k'a siri juru ɲini barika bannen i weleli kɛ a minɛ i k'a siri a siri a kana boli dɛ banya kana sa k'i siri an b'i siri nin tɛ y'a telefɔni di nin ta sɔrɔ o kɔ k'i siri ayi ne ti ala i kuletɔ mun na e kuletɔ mun na i m'i da minɛ sisan ba kabako da i kan sun i y'a mɛn i ye digila donna ka tunu dɛ a y'i bolo de bawa ni ba kola to e la wuli Kara design i ye nin fana kɛ tuguni